Yanfolila mara la, mun ye damanko ye bi, a ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ. Nin san laban in na, daman caman o de bɔra Yanfolila ani a lamini na. Solona, ale ye dugu ye, ale ni Yanfolila cɛ, o ye kilo 5 ye. Daman dɔ a bɛ nin dugu kofɔlen in na. An selen ye, an taara sɔrɔ muso caman de bɛ nin daman bɔyɔrɔ in kɛnɛ kan. Olu kɔni ka baara de ye ka bɔgɔw ko ka se ka sanu bɔ a la. I ka dɔn bɔgɔ min n'a bɔra dugukɔrɔla la cɛw fɛ, o bɔgɔ n'a mugu bɔra, musow olu ka baara de ye mun ye? O de ye ka o bɔgɔ kofɔlen in ka o ko ka sanu ani bɔgɔ ka o bɔ ɲɔgɔn na. Fanta Sise n'ale bɛ nin kɛnɛ in kan, ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ sanu in ko cogo min na, o de ye ka bɔgɔ in k'a ko tapi dɔ kan. N'o o bɔra yen, u b'a bugubugu. O baara de kɔfɛ sa, mun ye mercure ye, u b'o o ta k'o don a la. O la, sanu o bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye. Ale ka fɔ la, olu kɔni u b'u ka musaka sɔrɔ nin baara kofɔlen in na bi. An bɛ sɔrɔ kɛ dɔɔni dɔɔni nin na tan. An b'a musaka bɔ nin na tan. Yala i bɛ se ka sɔrɔ kɛ kalo la ou bien tile kɔnɔ fo siɲɛ joli ɲɔgɔn, i bɛ se ka joli sɔrɔ? Ee, an tɛ tile kɔnɔ, an mana taa kaban bɔ ka na k'o baara nin cogo la tan, an b'o senni falen, an b'o k'an musaka de. Fatumata Sidibe, i n'a fɔ Fanta, ale fana bɛ nin kɛnɛ kelen in kan, wa a bɛ nin baara kelen de kɛ. Wa ale ka fɔ la, bi bi in na kɔni, olu kɔni u b'u k'u ka musakaw sɔrɔ, wa u denw fiyɛrɛbɔli u b'u k'o bɛɛ sɔrɔ nin baara kofɔlen in na. Fatumata Sidibe. Taa bɔgɔ bɔ kuru la kono o si ko o ko ka sanu bɔ o kɔnɔ. A ye dɔɔni dɔɔni kɛra, a n'a ka nasɔngɔ sɔrɔ la. N'an ka jamana ɲɛmaaw, samiya dondaw la, u bɛ sɛbɛnw bɔ ka yira k'a fɔ k'a baara man ka kɛ samiya fɛ. Nin baara kofɔlen in kɔni, ale bɛ senna Yanfolila ani a lamini bɛɛ la. Wa a baara kɔlɔlɔ, o de ye jumɛn ye? O de ye k'a fɔ kungo kɔnɔnaw yiriw tɛ to. Wa mun ye a la juguman yɔrɔ ye? O de ye k'a fɔ jiw, olu fana olu bɛ tiɲɛ, sabula maa minnu bɛ dama baara kɛ, u bɛ fɛn minnu ta ka se ka sanu yɛrɛ k'ale bɔ bɔgɔ cɛ la, ale fɛn caman de bɛ yen mun man ɲi ji ma. Mohamed Daɲoko, VOA tɔgɔ la, ka segin ka bɔ Yanfolila.